Mimi fait qu'à fond de muso ni. A ka sigi na nya da yele ne nya ne ba makiyaji. Ana nya shi tuja. Iko ta filo. Ne ta la blene. Non laisse ga shi rondo da sal mi da ne ga rondo dro. Non, aucun problème ça. Qui gardien on me gal mais ali me gardien ma fait wala. Gardien. Non ma fait. D'accord, il y a pas de problème. On a fouillé là. Ni côté. Y a pas de problème jamais. À partir de cet instant là, à Blake on a quoi y a ikasode. Jamais. Chambre paré ne veni de la couleur du kono. Chambre nani de sans faire non. Du coup ma chambre ça va. Donc chambre côté problème Kashi. Isa kuna chambre mieux. Bota chambre mujala. Chambre principale qu'on est neni madame tay. Bah toi nous le chambre clenta ni tu voilà ka ni sapla ka bota. Maintenant, ni ko qui est gardien, y a pas de problème. Il peut se qu'il y a clito sola. C'est mon côté là quand tu vas donc. Il y a clito sola. Voilà. Donc ça veut dire qu'il fallait que nous tout la blé arnaquer nous. Tala wala nya haram nya bungal fila pep. Je pense que quand sou ako tege darane ka. Muso do fi. Ala de ya fa wala. Tu era le ba ko era tarane bla muso. Muso mi ra bene na ko nya mano no ga watch. Non, ni pas. Des trucs comme ça. Et ça fond. Donc on voulait le coup de là. Ne bolo ko kala. Donc maintenant on est venu nous faire. Est-ce qu'il faut? On est fini fene. Katuro a tia gosu. On a fini check gosu ma. On a fini ma fa on est venu pour. Non, ni bla. Eh, ijo. Anga chambre là. Moi tam te nyani wala. Chala gi sara mo wala sara pour téléphone. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous présent. Ni. What is the barama? De l'amour au cimetière. Un film long métrage de Typhoon. Tira nyini ba e bloki ka nyana ma bina klaki tos no de lawa ite uli ka tira nyana ma nyini ka ke fe mais on est bien non on est moqué nganyana ma ko no wala sanga ke fe ni karaoke ni chesri. Mais, ni ne m'a pas fait. Est-ce qu'on est Noël? Mais, ne quand même ne poudre. Ne quand même ne poudre. A bébé papi. T'es mon chitoro biboni. Mina kaburu so nye na le nda yoro di. Musigi shige no chukuna ta. Ata. Kono bana yesu. Diplôme kunta a diplôme ko bele papi. Te mo wa shi to robli. Job wa di diplôme sorai. Dala ma no ga yokoro ko akobe ba. Naso. Kuma diplôme soro ko koro ko mo go ti jebe. Ya ko do ba. Non, vraiment. Donc là ça. Bale make. Kuma yana kaburu sonne la. Ma pesa muna to mana. Tiens, Neba. Il va clamer, il tenait donné ti don. D'accord? Il y a un kaburu donné. Ina kuna ika singatira ika so ika netoi. Katanga sowa. Hey, neti tasore nemina toyani. Nemina kaburu soninga toya nyana mana de ko itene la pe. De l'amour au cimetière, un film long métrage. Makana ozenia ozena ni kana ozene rebendo. Yere nyabi to komala. Kinya bala. Kana ozena de wara do me abakoro babado. Jeliso ega sabali. Aya be nete jeli sabali sa kele nete jeli kanune ne blanna. Kanu kama ega sabali. Tere parler no chugam na kele benete la sa et dame de fer.
Grandam. Eh, u tɛ dɔn dɛ mais e kan ka dɔn hali ni ye mɔgɔ ye dɔrɔn i b'a dɔn nin tɔgɔ nin ka di ne dɛ n ye bogotigilama nin ne tun bɛ fɔ ne ye ka to n ka bogotigilama de la san kaɲi ten mais min ye min ye o y'o de ye hali ni min ye ne fa na i b'a dɔn ko ne tun ye min ye n ka bogotigiya kɔnɔ ne y'o ye ne ko ne yɛrɛ kun tulo b'a la ko saga ma san ne kun tulo bɛ saga ko kuma dɔ la dagawuli terimuso de ne ye boga ne kana Gawusu kungo kɛ yɔrɔ la ko a terimuso de ye ale yɛrɛ de ne bila ka na su tan fara tile tan fara k'a ye ko saga ma sɔrɔ ka denwulu yɔrɔ la tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔn ne bɛ maloya a bɛ nin minɛ ne ye 20,000 ye ne ko a ka yan saga ninnu bɛ taa joli la ɲan saga ninnu a da ka gɛlɛn dɔɔnin 10 ni b'o sɔrɔ dɔw sɔrɔ 20,000 bɛ dɔw sɔrɔ donc n bɛ 20,000 di a b'a tɔ don musaka misɛnninw na ne ye 1,000 2,000 3,000 4,000 6,000 7,000 10,000 10,000 ala fo mi ka se 10,000 10,000 10,000 20,000 lisani o don ne ye saga san ni wari tɔ tora min ye a b'o don mugan saga misɛnninw na Sɔrɔba ka n'i ta ye dusu fɛ koyi ayi ne dusu ma bɔ koyi ka n'i ta ye dusu fɛ wala kana i ta ni wala ne dusu ma bɔ ne mɔdenya ko de o tɛ foli ko ye sinon kana ala k'i sara koyi ala k'i garisɛgɛ foli ko ye mamuso sanu ko in yɛrɛ diyara sɔrɔba e yɛrɛ ka nin minɛ fɛnɛ 20,000 e ka nin don i ka musaka misɛnninw na e ko 20,000 minɛ ni 2,000 4,000 6,000 8,000 10,000 ne fana halala 2,000 4,000 6,000 7,000 8,000 9,000 10,000 i b'i bolo da i dusu la yɛrɛ de n mago ɲa saga nin yan ayi i b'a don i ka dépense la dɔrɔn i ɲɛ b'a la kɛ i nɛmɛ i bɔ na la i ɲɛ b'a la kɛ kana ne lajɛ ne ma ne tɛ mɔgɔ juguba ye ten an ye ne b'a dɔn ko ne tɛ mɔgɔ juguba ye ten mais komi ne tulonka ɲɔgɔn de ka ca n'i y'a ye kɛlɛ ni mun na i m'a ye wa sinon ne tɛ mɔgɔ juguba ye ten a bɛ se ka 20,000 nin di yan ne ka sagatigi bɛ yen nɔ o ka saga nin o bɛ saga belebele ninnu de fɛ bon mais n b'o wele sisan o bɛ na ni saga belebele ayi ka mun d'e ma saga wari ayi an tɛ saga wari d'e ma dɛ an bɛ yɛrɛ de kɛ besawo ye sɛn e de y'a wolo wa k'i k'i bɔ an da la ba ye ko e de ye maramu wolo wa ne de y'a wolo e de ye maramu cɛ somɔgɔ ye wa ne y'a ba de a tɛ d'a ma wari in tɛ d'a ma maramu e ka sabali k'i jɔ sa e ka sabali sa sabali ma kɔrɔ ayi kɛlɛ ko tɛ sa ala kama makɔrɔ jigi b'i kan a tɛ wari in tɛ di sa a taara 20,000 minɛ a b'o la ko ka taa saga san a taara o kɛ ka jugu wɛrɛ ye ala kama k'a tɛ di sa non maramu da sa non mais ma i jɔ sa ko dɔ bɛ fango cɛ fɔ ɲɔgɔn i sera sabali ye mɔgɔ ye hakili de i burana burana ye 20,000 fɔlɔ d'i ma i y'o ŋunumu ŋɔnɔ ma k'i ka saga sɔngɔ n'i fana o ye kalabanci de dɛ an ma bila o kana o ye kalabanci i yɛrɛ bonya ka di ko bɛɛ 20,000 fana tila ka d'i ma o tɛ bɔ k'e bɛ tila ka an ka saga wari minɛ ne t'a minɛ sa ne tɛgɛ minɛ sa mama a ka ɲi ne yɛrɛ bɛ na d'i ma de a tɛ d'i ma bi a tɛ d'i ma sini wa i k'i yɛrɛ bonya i k'i yɛrɛ dɔn mɔgɔkɔrɔba ye mais i sera sabali ye wari in t'a tɛ d'i ma ne yɛrɛ ta saga i sera sabali ten sa wallahi i ye 20,000 fɔlɔ minɛ i y'o dun 20,000 wɛrɛ dir'i ma i t'i sabali ten sa bilayi i b'i sabali de k'i kasi k'i bɛ sa ne fana ɲɛngoya de bɛ wala ni tiɲɛ ko mais a ka ɲi wala ne ba ye ni baraji ma e ko so en yora ya e wure kin so en jara no ma so en tulu na tulu de be ga jigi ta ham bale me haba e sheri ita ga wa wala berga
ne ko Bintu so in tobi yoro la o ai so kise nu a sera ku don to ko di ta ku tobi ku dia ta Makeo ka café jalan di amma ta na ta te la fa kainti ne yere Bintu segale ga kula ande gite ne yere la blessé bon Ifun be mi fa ye aya hagi to nyona ala nije ya ka do ye ala nije be ni so jala ala nije na ko strani ni ngolde a jaranye koy inna likeram bulu kuna wulu yere te fodi go foli ko don koy do suere mo nyana may gol ni mo won nyana doron yikungo do abi wala o che mene nga yere fene kayinde mo be ke mo do ibe mo do bla iga chila o ti sa ko kede chante inna na yi dépasser o ke yi se ko ke kele o kera yi la sabalu ke e o ti fuye go su kunula ni ka mo ke go su yere nyan ni Mariam machuga na ko fenta la ko wala bashi fuye ti go su la bashi fuye di tala anyana ni mai jige am tan ne re ba do kama de gausu kununi na ke nyere kumuri dun kwanto kama sa foi tala de ambe jeri o kama ne besirani ni folo kom pocho manoko mi wabi ororo ma abaji bureno yi ndoma o te foi de wabi woro wala ento ko te foi ajaranye ko jugu ala ki sarani here ala kan to nyogonyo amina ni jaranye ko jugu ndoma ibaro ne baga ko ni kana ni jate de ay mo gorba ko ko betani ne shi avancer ka bando langa ma goroba fe olu ye furu de fa ye furu ye musoka masiriye furu ye herere ye sajala bi ye tataka to ye bebe ni sajala bi ye Yusuf ka to ye yana ti ye ga telepon tela da bora jigi ya de Nangata iba kasirala. Écoutez. Téléphone bien avec akuma. Avec atiki avec akuma. Sugu jinna. Subhanallah. Teki bori adma ya de. Sawa. Sugu balaga jini. Nega war fuma me bangla ne ya beta ka bangla kana nayi so kuni ga so fana jinna ako sabali kana kasi atige mi deli sabali adala kan ni ko ni la jarabi ko do wa sawo sani wati kele na sugu jeni ne be ke wakati be ha o de ko so kan wari maraso ko na de bade bala ko lo do eni isabali adala kuna ngora ne da war beta bangla kana se ko do ko kana se umna na musa le fa ko sugu jin daga na ajira adala kan nega musa du ndo mi woni wole liga ma se mo ko ma to ala ako ima do mingara ne wala sa ko sugu de jinna ko ne ka boutique fon me ne ka boutique fin vraiment acheter me 10 millions d'oukma ne ka wor mu me bangla ne tra beta ya fam imaro ka gele ne trata kata na so kono mu mina fe no san mulla soni boutique a pele jinna ne ka vraiment ne taro na ke chugo ako ne mo ko sale ne ka bara ne ka na fulo channel fle logo filero bad mene bulu dogo depo tizake mo jama ba Allah kibaru ko bele jinna na mo se mo makaba ako alimani ka dala kan shi ka chala bulu be ni wona chama soro limani ya ko ni ka jugubi ngabe abe no ya limani ya tarno war kasayit mambo be tara war mita bangla li ba gado ibe kamin fu tafo ame abe keto goji fen fade mam me boutique no di ita don wallahi na jinna ka ba etna se ka Allah se ko febli kasi ko ni we wajibi R12 Baga T-Black C'est Manabois Soulja Music Bateau Mabouré
Typhoon kuma ka flenye Soulja music Anga jumake Hege leje jugu ya baina ke Jugu ya baina pone tala sino me kumake. Alors, Mira. Bonsoir, ça va? Ça va. Sira dun Wajara? Wajara. Ko di masege ko jugude? Ay masege. Masege? Masege. Ah, parce que vraiment simona sira ko nunu amano ko wallahi. Te fuye sa anni ni sege ne kumula. Indi be kilo te ko jugu. Ah, vraiment Ajara ni ko se veille. Ajara ni ko jugu. Sinon, je te sers quelque chose? Oui, c'est bon. C'est bon? C'est sûr? Oui. Minogoti là? Minogoti. Ah, ok. Ok. Demu jara yɛrɛ an taara kɛ hɛrɛ baden na ka segin wa bɛɛ kɔntan na. Ah bon? Ini i commencé la ɲɔgɔn ye? An ɲɔgɔn ye awɔ ni Mariam ye ɲɔgɔn. I tɔgɔma? U yɛrɛ kɔntan na kojugu kelen ka ne kɔntan na trop walayi. Kɔntan na? Awɔ. Ça o diyara n ye. U yɛrɛ ne fasada jelimuso dɔ tun bɛ yen ne fasada. O bɛɛ de yera a ko la? Awɔ. Mais c'est que denguli jara. Ne yɛrɛ bolo k'a bɛna kɛ fɛn dɔ ye mɔgɔ damadɔ bɛ t'o sigi. A diyara yɛrɛ de ye fasadaw bɛɛ kɛra a la o ye ne fasada dɔrɔn ne yɛrɛ n ka sanu siyɛni bɔ dɔrɔn k'a di. O diyara o jelimuso ye kosɛbɛ. E o tɛ foyi ye. Gawusu ye ne bɛɛ ye kelen ye. En tout cas ne kɔni comme i b'a kalama cogo min na ne bɛ yan nɔ. Awɔ. Ne y'i bila ka taa nin ci in na. Da kan baaraw kun ka ca n bolo. Mais depuis i taara fo ka na se i na wagati ma i segin wagati fo ka taa se sisan ma. Ne bɛ ka n yɛrɛ ɲininka n ko est ce que n'i taara ko in bɛna kɛ cogo di? Est ce que i tɔgɔma yɛrɛ bɛna nisɔndiya wa? A ka di n ye n yɛrɛ ka taa mais document mun ka ca document ka ca n bolo. Ya fo n ka n concentré olu kan pour que baaraw ka se ka bɔ. A ye n ɲininka ko baasi t'i la n ko walayi baasi foyi t'i la. Bɛɛ content na o kɛlen k'a ye k'i ka ciden ye. Mais n ye wari mun d'i ma i y'u bɛɛ di i y'a bɛɛ d'u ma ou bien a kɛra cogo di? Ayi n m'a bɛɛ di n ye wari tɔ to quoi parce que n yɛrɛ hakili nana n yɛrɛ sɔn n'i nana bɛɛ di u b'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ i ye cogoya min na u b'a dɔn ko wari caman b'i bolo quoi mais n kan ka rôle min jouer n'o jouer ja saga kuma san. Saga kuma san.